Copier-coller. Aujourd'hui, c'est un jour. Pour le moment, je suis en tout. Ouais. Les soldats sont là. Inch'Allah, bientôt, Parisiens. Amignon ta casino là. Inch'Allah, très bientôt. À vous, et fin qui vous Idriss qui vous n'ere les va faire. Comme papier ou va les bourreaux. On a les plans fait qu'à essayer un dossier de monter. Sinon, n'ere les va faire. Casino, cache côté quoi. Ambita que n'ere les va organisation qu'on fait. Inch'Allah, mais casino fa ka iradi bela. Naka jala. Ça Paris. Casino de Paris. Amita casino de Paris là. Inch'Allah. Les casinos là. Amita. On va faire. Quand on va foot. Si de ce jour. C'est bon. C'est bon. Amita donc Amita. Amita pas. Amita donc l'Amita Paris le ouli. Parce que Saline, nanga ke malala alnoka mandem tobe faranyonga mo tisi ka ke quoi. Am ni ba ke. Fama to sebe mandem histoire la li. Do Amita ke. Inshallah. O be ke français. Il fallait bunye pas la contrado. Du contrado. Et moi aussi il y a même temps. Contrado. Warta la be signé. O fɛn ka contrat le fɔ. Amina wari bɛ nana. Non contrat tɛ signé la fɔlɔ. A bɛ yiri la de. Mayɛnɛ fitinin a parlé contrat le. I y'a parlé contrat n tɛna fɔ n ko Mayɛnɛ fitinin. An bɛ taga parler de la culture la. Di Mayɛnɛ fitinin. Inchallah o ye yan ye. A contrat filɛ i bonya ba la. Mayɛnɛ fitinin a contrat tɛ dɛ. I y'a contrat le. Mayɛnɛ fitinin a parlé tɛ i y'a parlé le. Donc a bɛɛ b'i bolo a filɛ nin ye an bɛ jɛ ɲɔgɔn kan an bɛ taa o palais fa n'a ka diya Ala na ci la ye. Le 15. Le 17 Inch'Allah. N'a ka diya Ala ye. 17 décembre. Non 17 décembre. 17 décembre. Décembre. An ka contrat signé olu la an nana bonya d'i ma comme ni contrat signé la ko bɛɛ dayɛlɛ la. Ne fana ne ta ye le 8 ye pour. Inch'Allah. Le 8 de ce mois là. Le 8 de ce mois. Ne bɛ ta kɛ ka bɔ a y'u ta kɔrɔ. Inch'Allah. Ne bon seli kɛ. An ne mo il faut que ka tɔw le latunu quoi. Parce que ni. An ma kan dɛ. Ni bɛ don ni bateau nana ɲɛ o ye na. Ralliez-vous. Le ma bila fɛn kɔnɔ. Sinon n'o ma don bateau la. An bɛna boucler kɛ. Inch'Allah. N'an ka boucler kɛ. Ale minnu bɛ Holandais kalan ka dakɔrɔninw bila yɔrɔnin ninnu a tɛna ɲɛ sɔrɔ tuguni o tɛna ɲɛ sɔrɔ tuguni donc façon que Abidjan Yɔrɔmuso a bɔla premier ta la o bɛ histoire kɔnɔ o b'anw ka da la yan o bɛ da la yan an bɛna deuxième de kɛ. An bɛ taa deuxième ta. Ko casino fana kɛ. O ye Faransi. Casino. C'est ça qui est à la mode actuellement à Paris. Si tu n'as pas chanté là-bas à Paris, tu n'as pas chanté quelque part. Tu n'es pas star. Avec quoi on parlait de la culture? Allez parler de la culture quoi. C'est comme ça. Bercy, les trucs comme ça. Il est passé français. Il est passé français. Mais il y a réseaux sociaux là. Allez les bini moi. Il est comme tu habites aux Champs-Élysées. Si les champs, oui. Tu as vu la cour qui est à côté de la tour Eiffel? C'est mon père qui a construit là.